tout le monde sait. Sénégali fanga sina Ousmane Sonko labana kabla kata kasola ani kiritigela Mahamoud Diallo ka ɲininkalu tilalen kɔfɛ Ousmane Sonko ka lafasalibaga do n'o ye maître Ciré Clédor Ly ye ko Sénégali kiri t'a yɛrɛ bolo kan k'a bɛ fanga mɔgɔw de ka laɲiniw kɛ ko nin bɛ kun ye de ka Ousmane Sonko ka ciboya bali jamana kuntigi kala t'a la san 2024 la nka k'u tɛ se ka bali k'aw ladɔnniya sɔgɔmada in na Dakar kiritigeso la a tun kɛra mankan de ye Ousmane Sonko ka lafasalibagaw ni lakanatigiw ni ɲɔgɔn cɛ bari u y'u bali ka taa u ka kiliyan nɔfɛ kiritigela ka ɲininkaliw jaabili la nka u labana k'u bila Ousmane Sonko ka lafasalibagaw tun y'a jira ko sariya la ni mɔgɔ min ka kiiri kɛra ko n'o ye procès par contumace n'o tigila mɔgɔ minɛna k'a ka kan segi ka kɛ kiiri minnu bɛɛ kɛra kɔ n'o ye mɔgɔtigini Adji Sarr ni ministre Mamba Ɲa ka kiiriw ye nka kiiritigɛla Mahamoud Diallo m'o sariya labatu a ye Ousmane Sonko bila kaso la lakanatigiw bɔra ka caya Dakar kiiritigeso la ani dugu kɔnɔna na kabini a fɔra ko Ousmane Sonko bilara kaso la kiiritigɛla fɛ wulikajɔw kɛra kinw dɔ kɔnɔ siraw tigɛra mɔgɔw la Dakar ani maraw dɔ kɔnɔ Sénégali hakilijigila Sénégali fanga sina Ousmane Sonko minɛna juma tɛmɛnen k'a ye gendarmemuso dɔ ka telefɔni puruti ka bɔ a bolo bari a tun b'a fɛ ka ja ta a ka du da la ani k'a ye mɔgɔw wele wulikajɔw la Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.